ko ewa min ye sanyelema do sanyelema be sarakati bo aka suye ko ale ko sariya maswama ko ko ninte sariya bolo nin be tabulo de bolo la nunu nye sariya de bato de do ale ta ke baraje nyini de kamawa ata ke pour baraje kase suude mawa bato de do bo fengo fenye ko de ye bato ko de ku be baraje je nyina ala ube imba ke da baraje kase karasama kana oke o foyi ke dina la ni delati bolo qur'ana ni sunna la ad-din tawqifiyya ci den de ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa radd ci den ko nin dina min fulani ni mo min ye ko kura do ala le mi nyamara ni min ye ka barabe sagi malaghara wa fi riwayati man amila amala laysa li amruna fa huwa radd abenna chogo dola ni mo ye bara do ken nin dina kono min ni ale mi nyamari ala ikabara be sagi malaghara donc min yes ewa tile saba sarakati bo tile wolon fula sarakati bo tile binani sarakati bo sanyele ma sarakati bo nunu nye bidiyawde nunu nye kokuro ye dina kono bidiyawde lesiru tala min emin ba ke te baraji soro i ba ke su minya barati sema atisama parce que ci den ko iyyakum wa muhaddasatul umur فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار شيدن دكو أكون بوما أيها يريكولو شي كوكورا وما دينا كونو كوكورا بدينا كونو فيلي بديا بتاسما دكونو donc watigi ka dabila ale min ba ke sanyele masarakati bo barajita aleye atese suma e mugo sara cide nyew sebo ka mugo saraw tabino ka mugo saraw tabino ka mugo faturaw nin jama kulu saba ewa tile saba sarakati boma sabatu bolo tile wolon fula sarakati boma sabatu bolo tile binani sarakati boma sabatu bolo sanyele mas sarakati boma sabati nin jama kulu saba bolo donc ni mugo min yo ke ye bidiya ke ye filike baraji tiye atese suma nunu tel ladana koyde nunu nye baraji ni ko ni batoude